Kileta mafleba malikono maliko kan salam alaikum ya ka kuna funo wati sile kabebi tarata doya mara jaba kileta ni shiki ijira bakile kemenani ani binanduru bi kuna funi bakurwa ofle Ministru ye nyogon laje doke kuluba laje mi ni ayre koni laje balli Ministre mi ka baranye shino seko ni dongo ma ango duli gindo emission malikura tasira kan ay nyefoli chamake aka chage wona so ibara munke ani barase munu bulo dale no ubulo Niger jamana konnala nka jamana kono dun uye ukani sonja ira ka keni anga jamana Burkina Faso ani Niger jamana uboli yesede okulu kono Ministru ye laje balindo sigi senka mi nyamoya kumi chamache fanga nyama colonel Asimi Goita bulu akera janvier kalo klim wani kononton samba flani muga ani nani uka kuma nyogonyo kumi femunu kan ode kasika nyefolike kumba mumbe IOC jamanao ni oye Mali Burkina ni Niger jamana ulu bolila sidao kulu konnala ministri mi ka baranye shinido anga jamana ni jamana konyo nyana bolima Abdoulaye Diop ale nyefolike ka fo koni mirina nyumayi anga jamana ere koni minta ka keni sidao jekulu were koni kunye waliya munu wonu kunta kanyeshi anga jamana ma mi kumeke sawi ka aka yereya ka seka ukoni bo abulo okofe ministry aluseni sanu mika baranye shinendo kasabi koni na fasoro srauma anga jamana kono alifene ayira ka fo ni minake boda chamai na fasoro sra na sraufe kanyeshi ni jamana kufule nunuma anga wariko ministry aluseni sanu aya yira ka fo ko mawera koni kunkanga sigini ni ka yira ko anga jamana rebe bo sideola ka sababu ke sideoga nyangili wale ya munu na jamana sabayin yere koni nyonche aya yira ka fo ko ni minake sababu jamana saba nunga nyeta ka sabati ko sebe kerengereni ala sene konona la kuran ko konona la ko oni anyona chama angoni bole sedo konona la ko abatu anga soro ere koni yiriwa ko sebe kerengereni ala ko kana ere konna alusenu sanu ali ayira ka foko ganto sedo ere konna la ko anga jamana soro do be kante sika ulu soro ni obeti jofo sefa wari miliyar keme ani mugambunyo ngolila gana bora sedo konna la aya yira ka foko o langinu na sabati ni a jatemne femi sanu kori ani angre malibe boni ulude kosobe ko wako anga bagan ko ulu drone kon menya shin sedao jamana ma ko atobela jole meta jamana woro de la mununte sedao yere kon kononala aya yira ka fo ko femunu mena poru fe anga jamana kononala ya jatemne ko abeke produit wa fo munu ma ko produit manufacture ulude kon mecha anga sugu konnaula munu yere kon bora jamana woro yere kon kononala onna fa yere kon mambo on ma kosobe ko amboli sedao la akon meke sababu an yere anga fon pri yere koni blasinga pri munu obe an yere koni arranger femi anga jamana ni jamana wore ministry Abdoulaye Diop aliya yira ka fo ko malide munu be jamana koka kuma nyogonyo obe na teme uluni o jamana o yere koni nyogonche wala sa solution be se ka soro ko kunyo la fan fla bela jelen fe chugo yamna Ministre mi ka baranye shinindo seko ni donko alini bola barakela ofokata se yero sahale on lajelu ma angodoli gindo malikura tasra emission keneka anyefoli chamake ukachaka mola so e barase munuke sante menina alini barase wero munu bulo derendo ubulo ina samba flani mo nina Ministri angodoli gindo ka fola aya yira ka fo bola barakela o geleya chamani be uka fanfe ka sabu ke lakana baliya mi kumbi anga jamana konnala Mali bola bara anga tienfo ni watin na geleya chamambaka a geleya nu be sumbora anga jamana yere be la min hono depuis 2012 kana se sisama ambe ba kalama ka fo la kana kobe jamana kono depuis wati bola ba du fin atesika yirwa tant que ni basigite jamana kono parce que bola barakelaw ka barakele a produit a sambaga chama ye dunawnde mo munu be bo jamana weraw la kana mo munu be tagma jamanke kana se malila donc produit nu chama ko be san olu de fait aywa ni la kana ko gilen wille anga jamana kono tamadon olu yu sen sumaya alors si bien que bola barakelaw ka produit chama écoulement galera a galera ka sababu ke
produit ninnu feere yɔrɔ olu dɔgɔyara donc k'a sababu kɛ a sanbaga man ca tuguni mais o n'a ta o ta bololabaarakɛlaw o m'u bolo jigin u ma baara dabila hali tile kelen donc n b'u fo u ka o timinandiya la u ma décourager u kɔni bɛ ka baara kɛ. Seko ni dɔnko nasiraw fɛ san 2023 la baara camanw sigira sen kan. 2023 in kɔnɔ seko ni dɔnko hukumu kɔnɔ lajɛrɛba dɔ kɛra Mopti mara la Mopti dugu yɛrɛ kɔnɔ lajɛrɛ in tɔgɔ ko biennale artistique et culturelle du Mali. Biennale artistique et culturelle ale mɔkɛ ye semaine nationale de la jeunesse du Mali ye n'o sigira président Modibo Keita fɛ n'o ye Mali jamanakuntigi fɔlɔ ye i b'a dɔn k'a fɔ o biennale in ye kɛnɛ min bɛ Mali denmisɛn bɛɛ ka kɛnɛ ye ka na seko ni dɔnko hukumu kɔnɔ bɛɛ k'i ka seko ni dɔnko yira mais surtout min laɲininen don biennale in fɛ o ye ka Mali denmisɛnninw k'u fara ɲɔgɔn kan u ka ɲɔgɔn lakodɔn ayiwa o de ye hakilina yɛrɛ yɛrɛ min y'a to biennale in sigira jamana ɲɛmɔgɔw fɛ région 19 a bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛɛ denmisɛnnin ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye seko ni dɔnko hukumu kɔnɔ baara caman wɛrɛ kɛra i n'a fɔ an ye dɔnkilida an y'o kɛnɛ sigi ka ɲɔgɔn da k'a la dɔnkili min n'a bɛ boli Mali armée kan c'est-à-dire dɔnkili la cogo di an bɛ se ka an ka Mali armée fasa da ka dusu don cɛdenw kɔnɔ u bɛ baara min na hali bi k'u renforcer saba de sugantira donc u ye dɔnkili min da hakilila kɔrɔba de b'a la mais an tɛ dan o ma an bɛna continuer. Yɔrɔ sahalenw filɛli ta fanfɛ ni o ye tourisme ye baara sen caman kɛra o yɔrɔ kofɔlen fɛnɛ na. I b'a dɔn ni gɛlɛya y'i sɔrɔ i hakili yɛrɛ bɛ diya o donc o de nana ni hakilidiya in ye k'a sababu kɛ anw ka tourisme fɔlɔ n'i y'a jateminɛ a basilen de kun don dunanw de la dunan minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛw la ka na jamana janw na ka na mais k'a daminɛ 2009 2010 2012 ka na se sisan ma olu ko non k'u tɛ na anw ka jamana kɔnɔ n'i ma ko k'a t'i fɛ i tɛ i ja don i yɛrɛ la i b'i sigi k'o kɔnɔ wa parce que maa o maa n'i t'i ka jamana dɔn a ka gɛlɛn i k'a kanu a ɲɛ ma pour que i k'a kanu kosɛbɛ f'i ka jamana in de dɔn n'i dun ma taama jamana kɔnɔ i bɛ se k'a dɔn cogo di fɛn b'i ka jamana kɔnɔ n'o ye culture ye n'o ye patrimoine culturel ye jamana histoire maaba minnu tɛmɛna e t'a si dɔn a ka gɛlɛn donc o de la an ye nin tourisme domestique concept in ta pour que ka malidenw la voyager Mali kɔnɔ pour que u ka jamana dɔn kosɛbɛ ka tɛmɛ u ka sisan dɔn ta kan. Baara sen minnu bolodalen don san 2024 in kɔnɔna la minisiri da sera o kumabaw ma. Baara bolodalen ka ca a caman ye minnu kɛra ka kɔrɔ donc an bɛna continuer olu fɛ pour que ka nin secteur ninnu u bɛ gɛlɛya min kɔnɔ k'u sama ka bɔ o gɛlɛya in kɔnɔ donc don n'a nataw la baara caman bolodalen don d'abord Mopti biennale kɔfɛ a fɔra biennale wɛrɛ a bɛna kɛ Tombouctou donc olu préparatifs daminɛna donc o baaraw bɛna continuer a hakili b'a la Sikaso lajɛrɛba dɔ tun bɛ kɛ Balani kan a bɛ fɔ a ma ko triangle du Balafon an famana ka o lajɛrɛ in sigi o lajɛrɛ in a bɛ Mali Côte d'Ivoire Burkina a bɛ nin jamana saba de ni ɲɔgɔn cɛ olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ donc n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ u bɛ se ka jamana wɛrɛ fana wele donc ka waati in kɔnɔ donc ka Balani matarafa bon Balani hakilila jiginna b'a jira k'a fɔ a classelen don au patrimoine de l'UNESCO donc a ban kɔnɔ ka triangle du Balafon in lawuli baara caman wɛrɛ bolodalen don tɛna se k'a bɛɛ citer. Ɲinan san 2024 cour d'assises de Bamako ale ye baaraw yɛrɛ kɔni dayɛlɛnna kunungo janvier kalo tile 29 cour d'assises de Bamako kɔnɔna la ni
kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye dossier 162 bɔɲɔgɔnko ye olu yɛrɛ kɔni ni olu ye affaire criminelle ye olu le dayɛlɛnnen don maa minnu kɔni bɛ ni olu ye accusé ye o bɛ tali kɛ maa 275 bɔɲɔgɔnko la olu cɛla maa 225 olu bɛ kasobon kɔnɔnaw la ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen cɛla i b'a ye k'a fɔ muso la ka 6 fo ka taa se denmisɛnnin na ka 6 ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ a la baara ninnu dayɛlɛnni bɛ maa min bolo o ye cour d'appel de Bamako ale président ye a kɛnɛ kan minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don kiriko ma an ka jamana kɔnɔ o secrétaire général fɛnɛ tun bɛ Aissata Mayiga bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Nin baara ninnu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko kalo 2 ani tila bɔɲɔgɔnko yɛrɛ kɔni kɔnɔna la affaire mun wolo bɛ ti jɔ affaire 162 bɔɲɔgɔnko la bisikiyali ɲɛsinnen don maa minnu ma o bɛ ti jɔ maa 271 bɔɲɔgɔnko la wa maa 225 olu bɛɛ bɛ mandat de dépôt yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fɛn min ye Amadou Di Balobo Guindo ye ni ale ye cour d'appel procureur général ba ye ale kɔni ye a yira k'a fɔ ko nin baara ninnu hali n'o y'a sɔrɔ kiiri gɛlɛmanbaw de don ko baara ninnu yɛrɛ kɔni na kɛ jɛlenya la i n'a fɔ sariya yɛrɛ bɛ a laɲini cogoya min na fɛn min ye avocatw ka ɲɛmaa ye ni o ye Abdramane Kanute ale y'a yira k'a fɔ ko ka sariya yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko sariya ko yɛrɛ kɔni ye adamadenw bɛɛ lajɛlen ka hakɛ ye n'a bɛ f'o ma ko droit fondamentaux ko wa ko o kɔni de ka na ni ko ye kiiri tigilamaw yɛrɛ kɔni ɲɛma walasa i ka hakɛ bɛ se ka di i ma cogoya min na n'o y'a sɔrɔ baga kelen don k'i ka hakɛw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen jɛnsɛn fɛn min ye cour d'appel président ye ale y'a yira k'a fɔ ko nin waleya minnu bɛ olu yɛrɛ ɲɛkɔrɔ bi na ni o dɔ bɛ tali kɛ fagali waleyaw la ko hali n'o y'a sɔrɔ ko kojugubaw kɔni don ko baara ninnu yɛrɛ kɔni k'a ka fɛsɛfɛsɛ de k'a kɛ jɛlenya kɔnɔna la i n'a fɔ sariya yɛrɛ kɔni bɛ a laɲini cogoya min na juges k'u ka baara kɛ tilennenya kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma dɛmɛ maa si yɛrɛ kɔni fɛ a y'a laɲini fɛn min ye Faraji Baba ye kiiri tigilamaw u ka baara kɛ i n'a fɔ u y'u kale ka siɲɛ k'u b'a kɛ jɛlenya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na wa n'i y'a jateminɛ ni affaire minnu bɛ u bolo ni wagati in na a kɔni yirala k'a fɔ ko waleya jugu caman b'a kɔnɔ ni o dɔ bɛ tali kɛ bingani waleyaw la ka waleya jugu ta ka ɲɛsin denmisɛnninw ma n'a bɛ f'o ma ko pédophilie denmisɛnnin faga mɔgɔ faga ka maa yɛrɛ kɔni jogin k'i tugu k'a kɛ ka tila ka maa jogi fo ka taa a bɔnɛ a nin yɛrɛ kɔni na ka fara o kan a yirala k'a fɔ ko drogue feere o waleyaw fana bɛ a kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko trafic international de drogue à haut risque nin kiiri ninnu bɛɛ lajɛlen baaraw mana tɛmɛ a yirala k'a fɔ ko kiiri kɛrɛnkɛrɛnniyalen dɔ na kɛ mun ɲɛsinnen don banbaaci waleyaw ma o ni nafoloko ŋanamuŋanamu waleyaw yɛrɛ kɔni ma i n'a fɔ diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fɛn min ye don kɛrɛnkɛrɛnnen o layɛlɛmara min sigilen don douane olu tɔgɔ la diɲɛ kɔnɔna la a baaraw sigira sen kan janvier kalo tile 26 san 2024 douane ma u ka direction ba la minisiri min ka baara ɲɛsinnen don nafaso siraw ni kasabiko ma Alusenu Sanu baaraw ɲɛmɔgɔya kun bɛ ale bolo a kɛrɛfɛ inspecteur général Amadou Konate douane directeur général ale fɛnɛ kun bɛ yen nɔ fo ka taa se maabaw caman wɛrɛ ma ni kɛnɛ kofolen kan fɛn min ye CFA wari miliyɔn 100 bɔɲɔgɔnko ye o yɛrɛ kɔni taara k'o di douanew ma minnu taara retraite la. Ɲinan san 2024 ta la fɛn min organisation mondiale des douanes OMD n'o ye diɲɛ selekɛnɛni tɔnba ye min sigilen don douanew olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ la thème mun taara u bolo o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ douane ka baarakɛta ɲumanw o yɛrɛ kɔni tɛ sɔrɔ fo u ni dɛmɛbaga ɲumanw olu ka kɛ ɲɔgɔn bolo k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yaasa u ka laɲini o bɛ se ka sabati cogoya min na nin thème min taara OMD fɛ o ye ka wele yɛrɛ bila ka membre bɛɛ lajɛlen ma douane administration olu ma yaasa u ka jateminɛ kɛ fɛɛrɛw la fɛɛrɛ minnu kɔni b'a to u yɛrɛ kɔni bɛ se ka fɛn caman fara ɲɔgɔn kan u n'u ka dɛmɛbagaw ni o ye partenaires ye yaasa laɲini minnu kɛra u bɛ se ka o laɲini ninnu lasɔrɔ gɛlɛya minnu bɛ u kan u bɛ se ka o gɛlɛya ninnu labaara ka ɲɛ cogoya minnu na nafa ka sɔrɔ o kuncɛw la ale ni u ka laɲini ka se ka o kun ɲumanw ka olu boloda hali n'a sɔrɔla gɛlɛya bɛ diɲɛ kɔnɔ nin waati in na minisiri Alusenu Sanu ale ka kuma daminɛw na a yɛrɛ kɔni ye a yira k'a fɔ nin mutation wagati in na ko ale yɛrɛ kɔni jigiya b'a kan kosɛbɛ fɛn min ye douane maaw ye u kɔni na u ka baaraɲɔgɔnyaw n'u u teriw cɛ k'o sinsin kosɛbɛ yaasa laɲini min kɔni kɛn bɛ u fɛ jamana ɲɛmaaw fɛ o laɲiniw na sabati o kɔfɛ a yɛrɛ ye foli kɛ u la u ye jaabi minnu sɔrɔ u ka baarakɛtaw la an ka jamana kɔnɔna la ka fara o kan a tilala k'a yira k'a fɔ ale nisɔndiyalen don ni douane maaw ye kosɛbɛ u ye jaabi ɲuman minnu sɔrɔ san tɛmɛnen na hali n'a sɔrɔla gɛlɛyaw caman kun bɛ an ka jamana yɛrɛ kan ni o dɔw yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ kasabiw sɔrɔli la min yɛrɛ kɔni baara senw kalifala u la
fo ka tila ka tɛmɛ o kan min bɛ tali kɛ fraudiw kɛlɛli la fo ka taa se trafic illicite olu baaraw fɛnɛ bɛɛ lajɛlen ma. A ko maliden bɛɛ lajɛlen nimisi wasalen don ni u ye nin waati in kɔnɔna la. Yani minisiri ka kuma kuncɛw cɛ a ye foli belebele ko o ɲɛsin douane ni a dɛmɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma minnu kɔni bɛ baara la sanga ni waati bɛɛ lajɛlen yaasa ka nafa ladon jamana kɔnɔna la. A ko ale miiri la a bɛ foli ko belebele kɛ k'o ɲɛsin opérateur économique ma commerçant import export industriel chargeur ni transporteur fo ka taa se transitaire ma olu minnu gɛlɛya wagati kɔnɔna la u y'u jija k'u cɛsiri yaasa malidenw kana na dɛsɛ foyi la ka minɛnw ta ni ka segin hukumu kɔnɔna la. A ko ale tɔgɔ la ni jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la a yɛrɛ kɔni bɛ waleɲumandɔn belebele ta k'o ɲɛsin u ma ka tila ka hakililasigidiw ma ka fɔ u ka baarakɛtaw la jamana ɲɛmaaw bɛna to u nɔfɛ u dɛmɛ u se bɛna kɛ dɛmɛ mun ye. Min ye douane directeur général ye ale ye foli kɛ k'o ɲɛsin minisiri ma ani jamana ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen u bɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan yaasa k'olu fɛnɛ dɛmɛ u ka baaraw la n'o bɛ tali kɛ yɛlɛmabolow caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya na a ye foli kɛ ka ɲɛsin corps de douane ale baara senkɔrɔw o sigili la sen kan. O kɔfɛ a da sera ma ka fɔ baara min kun kalifalen don u la san tɛmɛnen na douane directeur général la a yɛrɛ kɔni ye a yira k'a fɔ n'u bɛ tali kɛ sefa wari miliyari 721 ni a kunkan fɛn bɔyɔngo la nka douane sera ka min kɛ o de ye sefa wari miliyari 758 ni a kunkan fɛn ye. O b'a yira k'a fɔ baara min kalifara o la u tɛmɛn'o kan ni sefa wari miliyari 37 ani a kunkan fɛn de. O b'a yira k'a fɔ 100 sarala u ka baarakɛtaw kɛra 105 bɔyɔngo de ye. San 2024 in kɔnɔna la min kalifalen don u ma u ko o laɲini kɛ u bɛ tali kɛ sefa wari miliyari 795 de la. Baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni jɔnjɔn dili ye douane directeur général ma a kɛra minisiri ɲɛna min ka baara ɲɛsinnen nafa sɔrɔ ko ni kasabeko ma an ka jamana kɔnɔ o de ye prix du mérite panafricain 2022-2023 ye catégorie meilleure pratique managériale innovante o prix dira jɛkulu fɛ a bɛ fɔ min ma ko ICE. Wana se farafinna ni diɲɛ fan tɔw kibaruyaw ma. Niger fabala n'u ye Ɲame Konde Mali ani Burkina ka taa se Niger yɛrɛma olu ye bɔli min kɛ farafinna tile bi yanfan tɔn Konde la n'u ye CEDEAO Konde jamanadenw bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko ni baara ko a kɔni ɲɛna kosɛbɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Abdul Majid Sumana a y'a jira k'a fɔ ni jamana ninnu kɛlen ka wuli ka jɔ k'a fɔ u na u ka ɲɛnamaya ta fɛn min ye o yɛrɛ bolo fila Konde la ko o ko ɲɛna kosɛbɛ ko ka sababuya kɛ fɛn min ye jamanadenw de bi sɛgɛn Konde la maa ka jɔ ni i yɛrɛ ye ko o Konde ɲɔgɔn Konte. O kɔfɛ tuguni min ye Sulemani Tayiru Konde ale y'a jira k'a fɔ ka tɛmɛ CEDEAO yɛrɛ kan ko jamana saba n'u ka jateminɛ kɛ fɛn fɛn bɛ yen jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen ni a bɛ se ka kɛ garan Konde ye jamana ninnu u ka taa ɲɛ Konde ma u ka bɔ a bɛɛ lajɛlen Konde la wa fɛn ma jirala k'a fɔ jamana saba ninnu u ye jalaki min ta ka ɲɛsin CEDEAO de Konde ma u y'a jira k'a fɔ CEDEAO ale ka ɲɛɲini kun ye min ye o kan ka kunsin jamana ninnu fɛn ye o na se ka yiriwa cogoya min na ko nka fɛn ye o nana jate min minɛ CEDEAO fɛn ye a nujuru bi jamana wɛrɛw de bolo min kɛmɛ k'u bila baara la ka se ka fɛn ye jamana saba ninnu ka basigibaliya nati a kɔnɔ cogoya min de la o kɔfɛ tuguni jamana saba ninnu o ɲɛmaaw y'a jira fana k'a fɔ u ye ɲagali jugu min ta ka ɲɛsin jamana ninnu Konde ma o ma jɛnna a ye ka sababuya kɛ a bɛ ka fɛn ye gɛlɛya kɔni lase u ka jamanadenw Konde ma o de kɛla o bɔkun ye ni jɛkulu in kɔni kɔnɔna na. Congo RDC jamana kɔnɔ a jarala k'a fɔ Bamaji walekɛba maa minnu kɔni bɛ yen ko o ye fɛn ye dɔw bɛ olu y'u ka marifa kɔni bila nka o taala u boloda gafe la k'a jira k'a fɔ ko o ye marifa kɔni bila ko nka o taala fan min de fɛ o de ye yɔrɔ ye o bɛ yɔrɔ min wele ko Bunia a jarala k'a fɔ Bunia a bɛ fɛn ye Congo yɛrɛ a kɔdugu yanfan ka taa a kɔrɔ yanfan kɔni de fɛ a jirala k'a fɔ ko o n'ale don dugu kɔnɔ Bunia ko bɛɛ lajɛlen kɔni y'o ye nka fɛn ye maaw fana butigi feerelaw ka taa kɛ sanni feerekɛlaw kɔni ma bɛɛ lajɛlen y'i ka yɔrɔ kɔni datugu a jirala k'a fɔ denmisɛnninw maa minnu kɔni kun b'u la ko a denmisɛnninlama de kɔni ka ca wa a jirala k'a fɔ ko u nana jira de k'a fɔ ko olu ye maa minnu kɔni kun kɛmɛ ka wuli ka jɔ kɛ wa u ka jɛkulu bilala sen kan kabili san 2019 yaasa fɛn ye ka se ka u yiri u ka fɛn ye kabila minnu b'u wele ko utiru ka kabila minnu kɔni kun sɛngɛlen kɔni de don ko yaasa fɛn ye ka se ka olu kɔni lakana cogoya min de la wa a jirala fana k'a fɔ o filɛ ka bɛnkan sɛbɛn min kɔni bolona bila bɛnkan sɛbɛn min kɔni na bi fɛn ye ituri kɔni kɔnɔna a jirala k'a fɔ a kɛla fangeliko kɔni de ni nazara ko accord de paix unilatéral o ko o de kɛla o kɔni fɛ fɛn ye Congo RDC o kɔdugu yanfan fɛn ye ka taa a tilebi yanfan kɔni de fɛ.
Korowari jamana fɛn ye farafina dolanci kɛnɛba min bɛ ka kɛ u ka yɔrɔ kɔnɔ jirala k'a fɔ ko olu kɔni ye sebaya kɔni sɔrɔ Senegal kɔni de kan fɛn ye tiro bi o kɔni hukumu kɔnɔna na ko ni ye Korowari jamana yɛrɛ kɔni jateminɛ jamana do min ni ale yɛrɛ kɔni sela ni jɔyɔrɔ in kɔnɔna ni a kɛla fɛn ye tirigitɔrɔ yɛrɛ kɔni de kɔnɔna ko nka an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko Korowari jamana a ye se kɔni sɔrɔ Senegal kɔni de kan ka se ka taa min ye quart de finale kɔnɔ cogoya min de la o kɔfɛ a jirala k'a fɔ kabini dolan daminɛna min ye Senegal jamana fɛn ye sanga 4 na kɔni kɔnɔna na Sadio Mané ale dola dɔ kɔni ci Habib Diallo ale o kɔni yɛlɛmɛ cɛlu kɔni kɔnɔna na o Korowari jamana ko olu kɔni ye sigili kɛ fo ka taa se sanga 86 na kɔni de la min ye u ka dolancila min n'a bɛ wele ko Franck Kessié ale dolen Sangare ale kɔni nɔ kɔni de la ale min ye penalty kɔni sɔrɔ o ye o kɔni do a jirala k'a fɔ fɛn ye MRC Faye ni ale yɛrɛ ye Korowari yɛrɛ degede karamɔgɔ kura ye fɛn ye o ka degede karamɔgɔ fɔlɔ min n'o ye Jean-Louis Gazé ale gɛnlen ka bɔ yen ni ale jɔyɔrɔ kɔni ta fɛn ye tiro bi kɔni de la sa a jirala k'a fɔ Korowari ale ye se kɔni sɔrɔ Senegal jamana kɔni kan. Sudan jamana kɔnɔna na a jirala k'a fɔ Sudan fila n'u ye Sudan du Sud ka taa se Sudan yɛrɛ kɔni de ma dugu min bi u ɲɔgɔn cɛ ni u b'a wele ko Abeyi yɛrɛ ye yɔrɔ min de ye min ye dugukolo tajiba o de bɛ a yɔrɔ kɔnɔ a jirala k'a fɔ nin yɔrɔ in kɛlɛ kɔni bi Sudan fila ani ɲɔgɔn cɛ fɛn ye nin yɔrɔ in kɔni de nɔfɛ a jirala k'a fɔ ka taa sibiri ka na fɛn ye kari kɔni de la sa ko min ye maa 52 bɔɲɔgɔnko jamanaden gansanw kɔnɔ ka taa fara fɛn ye banfula bilamatigi minnu bɛ yen lakana kama ko olu kɔni fatula banfula bilamatigi maa 2 ko olu kɔni fatula fɛn ye o yɔrɔ ninnu kɔni de la a jirala k'a fɔ Abeyi yɛrɛ filɛ nin yɔrɔ min de don fɛn ye ko kɛlɛ a bɛ kɛ a yɔrɔ la kuma caman fo ka taa kɛ min ye Abeyi yɛrɛ a yɔrɔ in a dugu in ko a kɔni bilala diɲɛ sirige naani jɛkulu o ni ale yɛrɛ de ka mara kɔni kɔnɔna kabini Sudan du Sud ale kɔni ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔni de ta wa a jirala k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bisa maa gansan 52 bɔɲɔgɔnko olu kɔni ni bɔnna a la wa yɔrɔ kɔni de la wa a jirala fana k'a fɔ min ye maa 64 bɔɲɔgɔnko kɔnɔ ye fana ye ko olu fana kɔni sɛbɛ kɔrɔ joginna kosɛbɛ ni kibaruya in a bɔla diɲɛ sirige naani jɛkulu maa minnu bi a yɔrɔ la Nations Unies olu ka fɔcogo kɔni de la o y'a jira fana k'a fɔ ko o kɔni jɔyɔrɔlenba de don ka sabuya tɛ fɛn ye kabila kɛlɛ min bɛ ka ye nin yɔrɔ in kɔnɔna. N bɛ dansigi kɛ bi kunnafoniw na an b'aw fo télé in ta sugantili la aw k'an bɛɛ wagati wɛrɛ inshallah.